ni ko buruso la ko mogo dɔ bɛ groupe dɔ bɛ ko bɛ taa sɛnɛ kɛ ka foro i bɛ taa sɛnɛ mais u tɛ fɛn fɔ ye bon baara kɔfɛ u bɛ na e ma sisan ko anw taara n ye nin heure hakɛ kɛ ka foro la ka sɛnɛ kɛ mais u tɛ prix f'u ye ni yɛrɛ min f'u ye u b'a fɔ nin de ma ko amalil fuduli ou bien bayil fuduli maanaam mɔgɔ ka taa baara kɛ e ma yamaruya donc ninnu tigilamɔgɔ bɛ kɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'u y'u ka baara in sabati i yɛrɛ ye sara dɔ sabati a sabatira ni m'u ka baara sabati u y'a kɛ fu parce que m'u bila la donc nin sugu bɛ taa o de la ni mɔgɔ e taara baara kɛ mɔgɔ ya min yamaruya ko i k'a kɛ ni a tigi sɔnna ka jɛna n'a ye i ka baara ka sabati ye a sabatira n'a ma sabati ye fu e de taara baara kɛ fu sara t'i ye parce que a min bila la bayir fuduli ye mun ye e nana mɔgɔ dɔ ka minan na sisan i y'a feere a ma ɲamari k'i ka feere ale min ɲamari ko i k'a ka minan feere e y'a feere bon dɔnnikɛbaw ko nin feere min filɛ nin ye n'a tigi ye feere in sabati a bɔra feere in kalama ko min ɲamara n'a ye dɛ mais tant que i y'a kɛ sa n jɛna n'a ye feere in bɛ sabati mais n'a ma feere in sabati a bɛ guruja de donc nin baara sugu fana b'o cogo de la ni aw taara mɔgɔ ka foro sɛnɛ an m'a fɔ a ye anw nana ko an taara baara kɛ i ka foro kɔnɔ donc an ka sara nin ye ou bien ni yɛrɛ ye min di n'a ye fɛn di aw ma a filɛ n'a ma fɛn di aw ma aw de perdre la parce que a m'aw bila la